Jeli boro mana ko dabla sa ne mala ngolo ya ne mu mena shi ko je me ko dara sama bine ko mi kan dogora je ci inna chokoroba to bana ja ay nete do ja kana dibi ja kana ba to jamana insana makakala ifna son so ngono te go ay téléphone anana ni téléphone yo jo efe ana bosu ba hinge lay baya awo baya njay ay kado bedia iPhone 14 Max ko yetay jeli baro e fana ka sabal sa aketo ka ni bila kana dema o kuma ya fa ko den do bi bulo jeli boro de an ga ni kuma in bela jeli bla ere ba kalama an kan ka loso fi loso sura bora yoro biya jeli boro ni ne kile ni ne ere ma se loso fi ne ti wala wala che suro shey ngo iba do kwa fama she ani fanda she tikile ni ndafa wurla ngo bu ni ma nyimi bile koy bu ere jigida ne kono de jeli boro o tere ale atodi tugo ute kile sa o do ko amode kenyo na sisa uya fo ko ma saba jengo ni ko kelema fu fe ne kuma da kuma na abita kata shedu fa ka woti ko kele ko digiri kilo ay ne yɛrɛ taara fɔ zigiri cɛmɔgɔ ye san nga ta loso fe yen ni trahison ko bɛ ne kɔnɔ est-ce que ne b'a wele ayi o kɔni an tɛ se k'o k'i la sa mɔgɔw faamu mais loso ye jɔn ye dɛ petini mun taara Côte d'Ivoire tile fila in na k'an nali nafolomugu miliyari mi so kura dɔ jɔtɔ ye kɔfɛ kare in na o k'o tigi ye denmisɛn ye kɔni n'o tɛ dɛ n ko loso de ta ye mais loso in ne ma se k'a dɔn ka ɲɛ de cɛ i b'a dɔn mɔgɔ a kun bɛ yan nka mɔgɔw ye kuma qualité bɛɛ fɔ loso ma e tɛ cɛni dɔn ko cɛni ka taa Ivoire a n'a ka nafolo sɔrɔ ka se ka diɲɛ bɛɛ k'a tɔgɔ fɔ si ma kura ni si dɔw ko k'a ye nafolo baara dɔw fana ko maalankolon don k'a tɛ baara ɲuman kɛ nka jeliw ka sira ɲuman b'o la wari tini bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ a bɛ du jumɛn a bɛ Buwarɛ lakaw de fɛ yen Kitakaw ka so kɛrɛfɛ Buwarɛ kita Tenebafin Makasuba denkɛ cɛ kana na bɔnda la o tɛ b'a la sa bɛɛ ko cɛnin tɛ kɛ foyi a tun bɛ sigɛrɛti min a b'a ɲɛ waga i la ka tɛmɛ i la kare kɔnɔ i b'a dɔn dɛ wali bi yɛrɛ de ka di maliyɛn ye an ka taa an ka ci la bon Sarakɛ a ye wari da tabali kan Wara ka foyi tɛ a yɛrɛ fɔ ma ye dɛ trop n yɛrɛ ɲafin kun bɛna trop yaya ni e y'o fɔ kuma ne bɛ mun de fɛn fɛn ne ka sariya ko tɛ wa kuma dɔ la ne b'i wele i tɛ ne ka telefɔni ta yɛrɛ toujours ne de bɛ penser i la dɔrɔn ne bɛ penser i la dɔrɔn charge ka ca quoi o ka ca kojugu mais charge mana caya cogo cogo ni ne y'i wele kɔfɛ ni ne ka appel i bɛ se ka ne rappeler mais bien sûr mais i b'a dɔn ne bɛ rafiya pour hali sisan e yɛrɛ ma taa fɔ ne kɔ so dɔ in ne taara fɔ i bɛ merci donc n nana yan de pour que n kana na n ye fɛn dɔ ɲɛnabɔ quoi n tun y'a fɔ bagan ninnu ɲɛna k'u kana ni cɛncɛn ni siman ye depuis la ko bɛɛ bɛ ka na n'a ye halisa a tɛgɛ ma mais e fana de y'o kɛ o sinon depuis k'i tɔgɔ yan fɛ i ye wari sɔrɔ i tun bɛ wari ci dɔ ma de a ka se ka i ka yɔrɔ labɛn i bɛ na dɔrɔn i bɛ don i ka so kɔnɔ problème t'a la wa i yɛrɛ b'a dɔn nin yɔrɔ in ka di ne ye ba ni nana sɔrɔ i ye dugumana bɛɛ ban ka ban donc obligatoire u bɛ sanfɛla fana ban directement quoi yaya sinon à part ça ko bɛ kɛ man lafiya ye bien a kɛra fama ye koyi trop i yɛrɛ sa yɛrɛ bɛ ka bugun cogo min wara i yɛrɛ y'a ye a bɛ dɔrɔn filɛ kɛ n wele tantôt ale de bɛ k'i wele yan allo ouais ne y'a f'u ɲɛna k'u kana nin ci ma joona n'u tɛna n'a ye dɔrɔn k'a fɔ ɲɛna dɔrɔn n bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta anw kɛ depuis la n bɛ yan nɔ n ka cɛ n sigilen don chantier la n bɛ k'u kɔrɔ wara k'u tɛra dɔɔni quoi merci beaucoup wara yaya k'u bɛ ka na dɛ k'u bɛ na dɛ k'u bɛ sira la kan donc sinon i yɛrɛ ka kow bɛ cogo di oui bien sûr mais i b'a daminɛ bi quoi bi bɛɛ i b'a daminɛ
Bibi. Bibi braga parce que Oh, wow, ni jara ituru. ouais olu te kuma ba yo c'est pas un problème voilà iba kun yɛrɛ kun mabri do commander mais e yɛrɛ ba mabri jumɛn fɛ Nanga miri. o monsieur miri la sa dɔ fɔ dɔrɔn i bɛ mun fɛ dɔrɔn Nanga miri bisa. Ni josa ni yake mi fere be mobili ɲɛnɛma ni ni yake mi. Ko muso ka ko tɛ wa mabri min ka di ye dɔrɔn i b'a fɔ i bɛ don o kɔrɔ parce que aw de bɛ fadenya bɔ ɲɔgɔn na o Bibi min bɛ fadenya bɔ mɔgɔw la kɔni e yɛrɛ b'o dɔn o ye jumɛn ye bon an ta garage ya Oh bi garage kɔnɔ parce que n kun ye commande kɛ 12 heures dɔ kun kan ka na quoi bon n'a nana dɔrɔn n bɛ kiri ma quoi Allah ne tun bɛ fɛ k'o yɛrɛ de fɛ n tun bɛ ka maloya k'a f'i ɲɛna non kana malo olu la mais au fait bébé i b'a dɔn ne bɛ fɛ k'i ɲininka fɛn dɔ la quoi i b'a dɔn c'est-à-dire ne bɛ fɛ k'i ɲininka aw ka du cogoya la quoi n'a sɔrɔ aw ka situation i parents ka situation bɛ cogo min n'a fɔ ni mɔgɔ min taara aw nɔfɛ furuko la quoi furuko la Bibi o tɛ furu sa furuko ninnu kɔni n'olu tɛ fɔlɔ an ka kanu diya ko fɔlɔ ni kanu kɛra e kɔni b'a dɔn furuko la a ma se kuma la yɛrɛ o bɛ bin sani so ka boli ko so kulo de bɛ da nin ye n'o so ye wa nin y'anw ka barikatigi ye wa ne y'o de fɔ ka jeliya kan na n'an bɛ barikatigiw de wele walayi bilayi n'o so min ni barika b'a la k'a ka ala barika da Ngo n'a taara kaburujo la u bɛ maa saba tɔgɔ f'i ye i bɛ maa fɔlɔ dɔn wa a bɛ fɔ ko nin kaburu min filɛ nin ye ko nin tun ye tɔgɔtigiba ye a bɛ tila ka fɔ nin ma ko nin tun ye banaba ye a bɛ fɔ tɔw ma ko tɔw de filɛ nin ye ka taa jeli bɔrɔ ko ala ye silamɛ cɛ ni silamɛ muso daga ɲɔgɔn ye furu kɔnɔna la 20 plus 20 o ye 40 ye Barça ni Real ka match o ye garijigɛ ko ye loso min filɛ ko ni vari julaba zigiri kɔnɔ ne ye loso t'i bolo dagabana min b'a kɛrɛfɛ o de tɔgɔ ko kajawara ne ɲɛ mana loso ye ne sɔn bɛ sumaya tɛ ne ba fi woloden yo sɔn bɛ sumaya ne ɲɛ mana loso ye ne sɔn bɛ sumaya tɛ ne ba fi woloden yo sɔn bɛ sumaya Ibrahima woloden yo sɔn bɛ sumaya nagamaden wele kan do sɔn bɛ sumaya barikaden wele kan do sɔn bɛ sumaya yɛrɛ woloden wele kan do sɔn bɛ sumaya jeli musoma bɛ ko do sɔn bɛ sumaya jeli wajala musoma bɛ sɔn bɛ sumaya ne mana loso ye ne sɔn bɛ sumaya Wali diyara bonya bɛ mande bonya ma segi bɛ mande ɔhɔ ne ni jeli sare ani cɛ an ka bonya filɛ nin a bati ni bɔrɔsi d'i ma k'i yɛrɛ tɛmɛ n'o ye ni pati ni bɔrɔsi kɔrɔ n b'o conteneur fa d'aw ma ayiwa a barika bɛna ɲɛ siri ɲininka ni a y'a sɔrɔ jeliw ni fɛn min kɛ kan diɲɛ kɔrɔ n b'o k'aw ye bi Kayawara alhamdulillah ko i bɛ fɛ kɛ promesse jumɛn de ta ninnu ye n b'a ka min k'u ye quoi chéri e ko ten awɔ aw belebele wulila olodenw wulila maabaw wulila i sen bɔ n ka ko la ko de ni ko siga t'a la i b'a dɔn ne bɛ ninnu saba dɔn a b'a nɔ a b'a nɔ e bi ne ka dɔgɔ zigiri kɔnɔ ni nin ye ko fɔ an ka ko la o y'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ wallahi ne bɛ ninnu dɔn depuis ne ka dɔgɔ nin yɛrɛ togoya foyi tɛ ninnu bolo ni ma ɲa ninnu ma hali ala ma taa don fini min bɛ se ka don ka taa kɔɲɔyɔrɔ la a tɛ ninnu bolo don kelen da kelen ne ma fini fila ye ninnu na ne ni fini kelen tɛ wa ɲɛ t'a la yoro yɛrɛ fɛnɛ jeli ni yoro i y'o ye han jeli ni babi togoya foyi tɛ ninnu bolo ma deli ka zigiridala yɛrɛ ye ko tapetini b'a sen na ma na zigiridala yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ sule ɲɛnɛma de b'a sen na mais depuis ala ka nin da nin vaccin kelen ni a ka jatigikɛ dɔ ye nin kala ka d'a ma fo bi o de b'a la i ma ɲa ninnu ma togoya kelen tɛ ninnu don fini de wa
Ni yɛrɛ hali n tɛ safunɛ sɔrɔ k'an ka rasta ko. Ko kana wara bɛ ko ko la o ko tɛ ko sarama ye o tɛ ko laban ta ye a b'a nɔrɔ faamadenw de la ka maaw kungo gɛlɛ hali lahara nin tɛ don a diinɛ kɔnɔ. Jeli baro nin bɛ sugurubaya in na cogo min a bɛ nin ɲɛna an fana b'an ka jeliya la ten. Ni sigiri kɔnɔ gasi tɛ ne b'a dɔgɔya. Ayi an kana kɛ tan. A to an ka na. An bɛ ka miiri ni mɔkɛ ka bɔsɔn ta y'u de la an bɛ fɛ k'o ta i la wa taa ni ɲangara tɛ wa o don ale mɔkɛ a tun bɛ san ni mɔkɛ de tun bɛ san o don cɛ tɛ don san n'i ma jɛ ɲini nin walahi a tun ye masa ye masa min tun don n'a y'a bolo wuli Mali bɛɛ. Tiɲɛna bi chérie u bɛ se jeliya la dɛ mais ni ma dala ni u bɛ don da la ni ma la i ka ninnu don da la ninnu saba n'i ma ɲa ninnu ma ne ma cogoya foyi ye ninnu ma cɛ ko tɛ cɛ kɔnɔ ka tɛmɛ mɛ cɛ a bɛ k'a dan sago cɛ mɛ an ka tiɲɛ fɔ an kana fɛn yɛrɛ sɔrɔ quoi. Jeli baro Nami. Cɛ jeli tɛ malo sa mais i tɛ na bi mana i tɛ na bi mana. jeli b'a gɛrɛ cogo di? Awɔ a mɔgɔ ka dɔnkili t'a la dɛ aw bɛ ka miiri o dɔnkili de la jigiri kɔnɔ sira b'i bolo. Ko ni y'u natɔ ye boli k'i dogo n'u y'a mɛn ka bɔ yen tilala pewu. Ni y'a natɔ ye boli k'i dogo n'a y'a mɛn ka bɔ a tilala pewu. Nafigi ni natɔ ye soburu jaburu natɔ ye boli k'i dogo. Ni y'a natɔ ye boli k'i dogo n'a y'a mɛn ka bɔ a tilala pewu. Ni y'a muso ka sɔrɔ de arajo Mali de tun bɛ nin jɛ kuma bɛɛ. Ni yɛrɛ natɔ ye jeliw yɛrɛ natɔ ye nafigiya natɔ de jeliw natɔ ye kalabanciya ni wari nata nafa natɔ dɔrɔn de. Bébé k'i jɔ sa ninnu ka kɔrɔmatigɛli kan bɛ ne de kan. Ayi écoute-moi dɔrɔn. Bébé écoute-moi ninnu ka kɔrɔmatigɛli kan bɛ ne de kan. Ne de tɛ aw bɛ fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n'a ma diya ne ye n'o tɛ diɲɛ natigɛ hɛrɛ kelen k'aw ye. Diɲɛ natigɛ hɛrɛ kelen a t'a sɔrɔ o kɔnɔ. Jeliw e yɛrɛ bɔra ka nin jeliw a y'a jɔ sisan e yɛrɛ bɔra ka ninnu ka gɛlɛya ba fo hinɛ tɛ la. U hinɛ bɛ ninnu la ne bɛ k'a f'e ye o nɔgɔlen don ni yɛrɛ depuis Ala k'a da hali safunɛ mugan na a t'a sɔrɔ k'a ka rasta nɔgɔlen den ko n'a ye e ɲɛ t'a ka rasta la a bolo wa. Ni yɛrɛ depuis Ala k'a da fugulan kelen b'a kunna o de b'a. N b'i fɛ dɔrɔn i ka fɛn dɔ de fɔ n kan ka min kɛ. Kana na su ka kɛ tan bɔ an nana mɔgɔw de la. A y'o dɔrɔn fɔ n ɲɛna bani. I t'u ɲininka o yɛrɛ ɲininka ye. Ne kɔni b'a la i b'a ye i bɛ se ka mun kɛ ninnu ye a bébé muso kelen kelen d'u ma parce que u bɛ sunkuru tigɛ de la u sen kan paraku muso kelen d'u ma wa u mana na diɲɛ wari fɛn fɛn sɔrɔ u bɛ taa du sunkuru de ma ne terimuso dɔ bɛ yen nɔ don o don nin jeliba in bɛ taa mais i b'a dɔn ne yɛrɛ ma furu fɔlɔ mais i jɔ sa n bɛna fɛn. Bébé muso di ninnu ma sa kana na foyi kɛ ninnu ye. I jɔ ni promesse f'u ye o yɔrɔ ka muso ta. Bibi yɛrɛ ɲinɛ sa kana na foyi kɛ ninnu ye ninnu ti mɔgɔ ɲɛnɛma ye koyi. Jeliw ti mɔgɔ ɲɛnɛma. Du tɛrɛn kelen d'aw mɔgɔ saba bɛɛ ma a bɛɛ kelen kelen. O kɔfɛ tuguni u m'aw bila sini a bɛ taa autocall kalan. N bɛna mobili kelen kelen d'aw bɛɛ lajɛlen ma. A y'a mɛn wa? Tiɲɛ a y'a mɛn. O tɛmɛnen kɔfɛ ka wari dɔn d'an ma k'a ka so tɔ laban ne kɔni ye bâtiment jɔ. A bɛ fɔ nin de ma ko jagɛlɛn fɔli a bɛ fɔ nin de ma ko danbedɔ fɔli sigiri kɔnɔ a ka d'an ye i ka danbedɔ fɔli i k'a ta anw k'an ka jatigikɛ bisimila hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ dɔ ɲɛ den fila ci hali n'a y'a sɔrɔ anw ka kuma bɛ dɔ kɛri jigin a kɔnɔ anw m'an ta fɔ pa. Ala locho yo musanga ɲɔgɔn ti la na ŋa madi yo musanga ɲɔgɔn ti la. Ala locho yo musanga ɲɔgɔn ti la locho yo sanga ɲɔgɔn ti la. Kani kulo dɔnna fili denw ka musanga ɲɔgɔn ti la. Locho yo musanga ɲɔgɔn ti la. E bɛ ka jɔn kɔrɔma tigɛ e bɛ k'i bɔbara yɛrɛ jɔ de la. Mais dɔ i n'a figi den e bɛ k'i bɔbara yɛrɛ jɔ de la. Ayi bɛbɛ jɔ sa bɛbɛ k'i jɔ bɛ. Aba ça va? Je vous demande, John est locho. C'est moi? Donc c'est toi locho. Ouais. Ok.
Et attends, 160 milliards corrompus à Côte d'Ivoire et 266 milliards d'euros corrompus à son Napoli. Donc, c'est Charia Makoudila. C'est pas chez toi? Non, s'il vous plaît. Écoute-moi. Ne y'aw bɛɛ lajɛlen na kana bari. Donc, kana n'a essayer qu'il y ait kuma yɛlɛli la. O tɛ même si ni e ka patron mun ye cɛ ka na n'o nana yan o b'a majigin ka kuma ne fɛ parce que mon argent là c'est pour moi. n b'a dɔn i mago bɛ wari dɔɔni na n ka dɔɔni d'i ma fɔlɔ quoi. Hali n'o so filɛ walahi n'o so e ka nafolotigiya o ma balaw na fama nafolo in minɛ a bɛ bɔ wo caman fɛ dɛ a bɛ se ka mɔgɔ ɲɛnabɔ so a k'a da mun la de la fantan yɛrɛ bɛn n'a ni y'a ye i b'a dɔn ko bara. Mon frère, tu m'excuses un peu, locho. Ouais. I kɔni ɲɛ bɛ n'a kɔni. Je te vois, ɲɛ b'i la. I ɲɛ bɛ n'a. So yɛrɛ ɲɛ bɛ na o. Mɔgɔ mun ye faso yurugu-yurugulamɔgɔ ye n'i y'o ye est-ce que i b'o dɔn? Mɔgɔ mun ye natalamɔgɔ ye n'i ye e y'o ye est-ce que e b'o dɔn? Mais comment? Anw jɔra jɔn ye natalamɔgɔ ye sisan. Ne fɛ i k'a faamuya. Ne bɛ n ka baara mun na a bɛ ne bɔ et puis ne bɛ sara mun ta kalo la o bɛ ne bɔ. Ne natalen tɛ diɲɛ mɔgɔ si de ka wari la. On dirait lui il n'a pas besoin de bonheur à Kuma ka ca kana na kuma caya. Mon frère kana na kuma caya. Je m'excuse i bɛ tugu mɔgɔ kan. I bɛ suya bɛ taa awɔ sariya mago b'i la. Ah mais ko mun kɛra sisan? Mon frère, e fana k'a faamu sa ou bien ni a ko k'a bɛ wari d'i ma cogo sugu bɛɛ la. Ni e de fauteuil wa ni tɛ e fauteuil? Bien sûr c'est moi. Bon donc i bɛ suya an bɛ taa sisan. Est-ce que nin b'a ɲɛ dɔn? ayi ma dɔn ko belebele don Locho, dɔgɔ e de ko don. Je te parle en respectant. N bɛ k'i bonya de. Mais ne bɔra ne yɛrɛ bɔra ka e bonya ou bien? Baba. Cɛnin de bira sinon e ɲɔgɔnna si ti sɔn ka na nin fɔ ne ma yan. I bɛ n suit wa ou bien i tɛ n suit? Mais ni ne m'e suit dun? Ah? Ni fa. Eh. Ni fa an ka N'a ma kuma ne fɛ. E de ko don. N'a ma kuma ne fɛ. E de ko don. Bɔrɔ cɛnin de bɛ nin na. Ni cɛnin taa fɛ. Ni cɛnin tɛ nin na ni tɛ se n'o jamais. Ni jamais a tɛ se. Cɛnin de bɛ e la. N'i bonya o dɔrɔn de kama. N ko cɛnin de b'i la n b'i bonya o de kama. Sinon toi e bɛna kan k'i ni kɔni minɛ ta sinon i bɛ problème sɔrɔ. E bɛ ka kuma ni bonya yɔrɔ min ye ne bolo ne y'i bonya parce que ne nana n ye foli kɛ n ye respecté a kan ne ye ciden de ye sariya de mago b'i la. Ni fa. Donc i bɛ n suit surtout. Sabali ka faamu sa jeliba e bɛ fɛ sa. I t'i nafigi da bɔ dɛ. I bɛ n suit wa e tɛ ne suit de. I nana je n'ai pas vu ton quartier d'abord mais i kɔni ye photo yira na mais i ka quartier mun ye m'o ye mais ne tɛ se k'i suit ka taa hali ni e y'o yira ne na. Je m'appelle agent Varan. Min sɔsɔ la o ye agent Varan don mais n tɛ se k'i suit ka taa. E bɛ ne suit wa e tɛ ne suit? Jamais. E Allah. I bɛ suit wa e tɛ ne suit? Ne ko ne tɛ se k'i suit ka taa. E Allah. Kali bolo de ni tiri juguya di. Ni tiri juguya. Jeli bɔrɔ walahi ni ka ja wari gɛrɛla cɛ o cɛ la o ye problème. I mago sara. Hali n'a y'a sɔrɔ miliyɔn b'i kun walahi i tɛ kɛ fɛn. A filɛ. Hemi ta kɔnɔ hali hinɛ to mɔgɔw ye hali y'an don ta hali y'an bɔ ta. Jatigi b'a la o jatigi b'ale la. N tɛ ko nafigi denya la dɛ aw nafigi den ninnu aw nana mun de la ne nana min na aw n'o nana muso e mago sara anw bɛɛ mago sara an y'a jɛ e jɔ a kɛra ka da a la. Ilu so ini faga wi ka fɛn bɛ promesse ta ni ko mobili